Aw ni yang ma bi an bɛna yiriden dɔ de bayɛlɛma k'a kɛ kɔmpɔti ye k'a da an ka denmisɛnw ma n'o ye den dumuni komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na nin ye kiwi den 2 talen an fɛ. An b'an ka kiwi an b'a fara wuli ka bɔ a sanfɛla la. Nin min dilantɔ filɛ nin an fɛ den bɛ se k'a dunni dabɔ kalo 6 bɔɲango ka taa fo san 3 la baasi den kelen t'a la wa fɛn min ka di denmisɛn da o ka di maakɔrɔba da fana. A fara wulilen ɲuman ka bɔ a sanfɛla la an b'a ko. O kɔfɛ an bɛna cɛ fɛrɛn kisɛkisɛnin minnu b'a kɔnɔna na ani fɛn jɛman dɔ b'a kɔnɔna na i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na an b'o bɛɛ wɔrɔ ka bɔ a sanfɛla la. N'a sɔrɔla denmisɛn don dɛ, n'a sɔrɔla ko denmisɛnnin san 6 don, ɲani n'a ka kɔrɔ ka tɛmɛ o kan baasi den kelen t'a la i bɛ se k'a don mixeur kɔnɔ k'a n'o mixe ɲɔgɔn fɛ. Nga komi anw ta in ye kalo 6 bɔɲango ye an b'a ta ka bɔ a kɔnɔna na wa kisɛ min b'a kɔnɔna na fana an b'an jija an ka caman bɔ o la. Vitamine minnu dɔ bɛ sɔrɔ kiwi la o ye vitamine A ye, C, K, B, fer, calcium, potassium, magnesium o bɛɛ de kolokololen don ale kelen la wa a dundala fana ka di kosɛbɛ a ka ɲi farikolo fana ma. Baara ɲɛnabɔlen an fɛ an b'a k'an ka mixeur kɔnɔna na. Ne ma ji kɛ n ta la sabula don tɔ la ne tɛ ji k'a la yɛrɛ nka bita in na mixeur ma se k'a sin ka nugu ne ɲɛkɔrɔla la o kɛlen ye min kɛ ne ye ji dɔɔni fara kan an bɛ ji dɔɔni dɔrɔn k'a la tentɔ o la mixeur b'a bura ka ɲɛ. Ayi ne ni maanaw miniti damadɔ kɔni subahana mansin bɛ sin ka fasi bɔ a la tentɔ aw yɛrɛ ɲɛ t'a la a nugulen filɛ nin fo k'a ɲɛ den bɛ se k'a min tancogo la n'a y'i ja i bɛ se ka sukaro fitinin k'a la ko ne ko denw bisimila.